An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na ye kunnafoni telimanw kɛnɛ ye min ye juma ye ale tile binna a mɛnna sisan kɔni an bɛ sibiri kɔnɔ fala ye minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna a ko shawali banna han ko sini ni ala sɔnna a ma o bɛ kɛ salifurancɛ kalo ale tile fɔlɔ bɛ kɛ sini ye n'u b'a fɔ ma ko zulkada zulkada de jɔra sisan an bɛ dugawu kɛ ale bɛ daminɛ sini ala ka timoko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma minisiri bɛ bato ni diinɛ kunna ale ko salifurancɛ kalo o don o kɔrɔ tɛ n'o bɔra sa seliba kalo yɛrɛ bɛ na sa wa ale kɔni tɛ dogo fala ye nin waati in na an b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na Bamakɔ yɛrɛ y'a sa kɛ sinon e ko Mali fan dɔw bɛ nin ko ninnu na ko in yɛrɛ bɛɛ ye Bamakɔ de ye o kuma de bɛ ka caya fala ye ni baara ye an kɔni b'a ɲini faamaw fɛ fala ye an ɲɛ bɛ min na denmisɛnw ka tɔnjɛkulu bɛ ka baara mun kɛ Bamakɔ yan nin ji t'an jɛ an ka ɲɛsin baara ma séminaire ni atelier ninnu Mali ye dɔ k'o la sako ye ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan kuma bɛ so kɔnɔnaw la min tun kan ka kɛ anw sinsin bere ye fala ye sifinw ka tɔn a kun kan ka f'u ɲɛna de a ye kɛnɛ yira an na an b'a labɛn k'a d'aw ma aw ka sɛnɛ kɛ a kun kan ka fɔ de aw minnu bɛ bɔlɔlɔsira kan a bɛ se ka mun baara kɛ a kun kan ka fɔ mun bɛ yɔrɔ minnu na mun bɛ baara minnu na fala ye n'o tɛ biro kɔnɔ ɲɔgɔn ye ba ninnu a b'a don ɲa taa dugusajɛ ɲɛ maaninfin de kan ka dilan anw fɛ yan adamaden o ɲuman an kan ka o de ɲini anw dun bɛ ka mun kɛ ni hali bi fala ye an ma tila fɔlɔ dɛ an ka kanw ma don ba la hali bi a bɛ sariya sunba kɔnɔ nka a ma don ba la dɛ n'i taara Mali ɲɔgɔn ye fɛn fɛn na fala ye a bɛɛ bɛ fɔ tubabukan de la halisa an b'o kelen de la an dun kɛtɔ ka taa ɲɛwalikan na fɔ n'an ye jinɛ bɔ dɛ tile fila in na fana n tulo bɛ kuma dɔ la fala ye a ka kan an ka hakilila fɔ a la ɲɛmaw ye o ye sɛnɛko ye fala ye ne de ye a jate minɛ sɛnɛ wari n'a tubabukan min bɛ dun dugubaw kɔnɔ o tɛ se togodaw la ni kɔni kun ye ne kɛ Asimi ye ofisi Niger yɔrɔ minnu filɛ nin ye fala ye u bɛ wari min bɔ san o san ko ka taa kɔkan malo san u k'a kɛ nɔgɔ ni jisɔngɔ ye k'a di ofisi mɔgɔw ma kɛnɛ minnu bɛ yen n'olu kɛnɛw bɛ yen n'olu kan ka kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye bi u ka taa olu don ba la an bɛ bɔ malo san na ka kɛ malo feerela ye hali a ti mɛn kɛnɛ min bɛ bi ni ji yɛrɛ ni baara tɛ ka se ka s'a ma a ka ca dɛ sɛnɛkɛlaw u bɛ jɔrɔ mun na kuma tɛ anw fan fɛ fɔlɔ maaw fala ye jisɔngɔ nɔgɔsɔngɔ samiya fɛnw labɛnni musaka minnu bɛ di fɛn minnu bɛ bɔ tubabukan na fala ye ni 100 fɔra Bamakɔ yan n'ala ma sɛnɛkɛlaw farati 5 u t'o sɔrɔ togodaw la a bɛɛ bɛ to tubabukan kelen na wa ni samiya banna tuguni olu bɛ tila ka sɛbɛn kelen sɛbɛn tuguni ko samiya ɲɛna nka o bɛɛ la maaw bɛ kule ko balo tɛ yen balo bɛ sɔrɔ cogo di k'a sɔrɔ minnu bɛ balo baara kɛ minnu bɛ balo sɛnɛ kɛ minnu bɛ balo kɛ olu bɛ magoya na san kalo 12 ala ye anw sɔn dɛ walayi ala ye Mali sɔn ala y'an sɔn dugukolo la k'an sɔn ji la k'an sɔn tile la k'an sɔn kɛnɛ na ka tila tuguni ka jamana d'an ma an kan ka min bila baara de la bi nka ni yɛrɛ y'an minisiri sɛnɛ minisiri joli la ye san 5 in kɔnɔ a cayara sa dɛ ala ka nin kɛ ɲuman ye
sɛnɛkɛlaw u yɛrɛ ka kuma k'olu yɛrɛ tɛ maa ɲini maa min b'u hinɛ minɛ tuguni maa min bɛ se k'u mago ɲɛ olu b'o de ɲini sisan hinɛ minɛ in nafa foyi t'a la e bɛ maa hinɛ minɛ i tɛ se ka foyi k'a ye i tɛ se ka tɛmɛ nafa las'a ma i tɛ se k'a ka hakɛw dafa i tɛ se ka hali jini nɔgɔya a ye n'o tɛ an bɛ mun don san o san ko malo balo bɛ fɛnw na n'an y'a don an yɛrɛ ka dugukolo la yan cɛ taara n'an ye san a ye mun fɔ a ko juraw sɛnɛkɛlaw waribatigiw a ye na dugukolo bɛ anw fɛ ji bɛ yen aw kana sɛnɛ kɛ n'aw ye sɛnɛ kɛ aw b'anw ta d'an ma malo la aw bɛ taa n'aw ka malo tɔ ye a y'o de fɔ ko ka sɛnɛ gɛrɛ sɛnɛkɛlaw la waritigiw ka na u ka sɛnɛkɛyɔrɔw ta dugukolo bɛ olu bolo office moyen banni kɔnɔna na k'a daminɛ san a n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo ka taa se moti dugu ninnu ma nin bɛɛ lajɛlen ji de walankatalen don fala ye nka baara de bɛ baarako de o de ye ko in gɛlɛyayɔrɔba yɛrɛ san ka jamana kɔnɔ su in na an y'a mɛn ko ta fana wulila feerelikɛyɔrɔ dɔ la bamakɔ ACI la an kɔni don waati y'a sɔrɔ an b'a dɔn yɔrɔ jɔnjɔn kelen min kɔni don nka alhamdulilayi ACI ko minɛn feere yɔrɔ dɔ ko ta wulila yen fana na fala ye n'o ye tasuma ye kitakaw olu ye u ka so min firila Segu Buguni kɛrɛfɛ maa 7 o de tora la fala ye maa 7 de fana joginna min ye so in ye a yirala sa k'a fɔ ko école kalandenw fana tun b'a kɔnɔ n'o ye mori kalandenw ye denguli fana tun bɛ a yɔrɔ la Segu Buguni so in binnen fala ye maaw ye wuli ka jɔ kɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ ta waati ka dɛmɛ ta ka don maaw minnu bɛ yen n'olu tun bɛ dugumana na ni so firiliw kan ala y'a kɛ 7 kɔni o ni tora a ko in senfɛ bi yɛrɛ kita kɔnɔna na olu ka janaja kɛra gouverneur n'o o ye Dawuda Mayiga ye a ko nɔgɔnni fɛ ale sera kɛnɛ kan dɛmɛ min na se b'a ye k'o kɛ u ye kitakaw yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ min ye se bɛ maa maa ye fala ye bɛɛ y'i bolo don baara la foro ninnu kɔni u taara olu bila u dayɔrɔ laban na bi n bɛ dugawu kɛ sa Ala ka olu dayɔrɔ sumaya Bamakɔ yan sigida 4nan kɔnɔna na fala ye an terikɛ n'o ye Procureur Ture ale ka kiiriso la ko an balimakɛ dɔ n'a tɔgɔ ye ko Faruku Sidibe a n'a furumuso ko nin waati laban in na olu ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kun kelen don bɔlɔlɔ siraw fan min ye maa kofɔlen ninnu ye alamisadon fala ye araba k'a duguja alamisa la k'u firila ɲɔgɔn kan a fɔ cɛ ye muso dasisa kɛ ntɛ ou bien muso bɛ se cɛ in na de a ma nɔgɔn an ye min mɛn o ye k'a fɔ sigida 4nan maaw kɛlɛ kɛlen min ye furuɲɔgɔnkɔ 2 ninnu ye n'olu yɛrɛ tun tɛ ka bɛn fiyewu u tile kelen k'u ma bɛn kuma o kuma u bɛ ɲɔgɔn jogin ko nana n bɛɛ da ka sa min ye Procureur Ture ale ka substitut n'an bɛ se ka fɔ ko Procureur Danga o ye sɛbɛn in minɛ ka lamɛnni kɛ fa 2 bɛɛ lajɛlen fɛ ko yanni kiiri don cɛ fala ye ko maa kofɔlen 2 in cɛ ale ka taa Bamakɔkura lycée technique la min ye muso ye o kana anw kɛrɛfɛ ya boole yanni u ka kiiri don cɛ nka nin ko in an y'a mɛn ko nin ko in bɛ bɔlɔlɔ sira kan nin y'a kalo 3 ye n'u ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn tile tɛ yen maaw yɛrɛ kun ɲɛna ko kɛlen k'a ko labɛn ko ka taa kɛ telelabɔli ni fɛnw ye ja sɛbɛ yɛrɛ don a sɛbɛmayɔrɔ donna min fɛ o ye substitut min bɛ Ture fɛ ale ye baara min kɛ a yɛrɛla sa k'a fɔ kɔni min ye nin maa kofɔlen ninnu ye u ka ko kun dogolen tɛ Bamakɔkaw la ne kɔni ne ma bɛn n'u ye n'u selen tɛ Ture fɛ yen Procureur Ture an b'a yɛrɛ fɔ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fala ye n'an bɔra yen min ye Kɔnɔbugukaw olu fana bɛna tare fɔ Segu sira la k'an belebele o bɛna taa jɔ yen n'o ye infanteri 25nan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko siraba 6nan n'ale bɛ Bamakɔ ni Segu ni ɲɔgɔn cɛ fala ye o lakanali ko o bɛ a la min ye ministre d'État général de corps d'armée Sadio Kamara Wolomasiri Tabako ka ministre fala ye a bɔra Joyila ka si ye dugu jɛra k'i kunda Kɔnɔbugu ka sɔgɔmada in na ka taa nin baara ninnu kɛ Kɔnɔbugukaw fɛ yen fala ye baara wuli cɛ n'a muso do sigi dugudenw min ye Segukaw ye bɛɛ lajɛlen nana ka na min ye général kunbɛn ko ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kan dɔrɔn tɛ han ko nin ye olu ka siniɲɛsigi n'u ka lakana de sinzitɔ ye sabula kumaba in n'an dɛmɛ nin kɛra tan Segu sira bɛ taa fala ye ko nin na caman bɔ a ko la ministre yɛrɛ ka fɔ la
min ye barawuli maire ye ale ko jamana ɲɛmaw ko olu y'a dɔn k'a fɔ ko nin baara in a ko b'u kɔnɔ a mɛnna sabula min ye Sadio ye a fala ko ni Sadio bɛ baara la ko dabi ye sunati ye dɛ ale kɔni a don o don a bɛ i ɲininka a bɛ cogo di monsieur le maire a ye papier labɛn wa fo ka taa ko sigi maire yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ jaa Zeyin ani ministre bɛ ɲɔgɔn na Zeyin koyi baara in k'a kan ka kɛ tari 5 ɲɔgɔn kan nka n'Ala sɔnna a ma sini Sadio yɛrɛ ye min fɔ bamanankan na ye an na o di maaw ma sini an ka tileganfɛla émission na Bamakɔ kɔnɔna yan fana Kurumo karili tun bɛ fala ye i b'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ polisiso fɔlɔ o de filɛ nin ye an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Samori ka kɛlɛkɛdenw kɛrɛfɛla la a fɔ ale de ma sa ko commissaire de permanentisement nka o waati na fara a tɔgɔ yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ centre commercial commissariat ye fala ye u y'o de ta sa ka t'o ɲɛsin ɲamanton yɔrɔ tun bɛ yɔrɔ min na ka ɲɛsin omnisport ma fala ye ɲamanw cɛlen ka bɔ yen yɔrɔ in ale de kɛlen filɛ polisiso ye nin ye polisiso kura in a kelen tɛ yen dɛ fala ye unité mobile de surveillance d'intervention n'o ye UMS ye olu fana taara ka taa bila ale kɛrɛfɛla la yen nin so fila bɛɛ lajɛlen musaka bɔra jamana kun ministre Dawudu ale tun bɛ a ko Kurumo karili kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye yɔrɔ kofɔlen ye fala ye a bɛ yɔrɔbaw kɛrɛfɛ koyi polisiso in a ɲɛsinnen don fɔlɔ omnisport ma a fɔ kelen filanan goudronba min bɛ yen n'o bɛ Sugunikura ni Mɛndenkura ni ɲɔgɔn cɛ a b'o timima yɔrɔ yɛrɛ la fala ye min ye Bamakɔ yɛrɛ polisilakaw olu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min ɲini n'o u mago b'o yɔrɔ yɛrɛ la lakanako la yaasa ka se ka basigi kɛ a b'o yɔrɔ fana o nima yɔrɔ fana na min ye Mɛndenkura yɛrɛ dugu yɛrɛ a kin yɛrɛ nafamayɔrɔba fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ o de la a ka surun yɔrɔ min na sa o ye Dosodoka sugu ye n'o ye Salenkura Kuluju ye n'o jenina ka taa se stade omnisport ma parc national ni musée ka taa se suguba ma fala ye terɛngara nin bɛɛ lajɛlen u b'a ka yamaruya kɔnɔna nin waati in na min ye ministre ye sa ko yɔrɔ u k'a minɛ ka ɲɛ sabula nin waati in na min ye polisisow ye olu bɛ ka caya yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na inspecteur général de police min ye Isu Kone polisi directeur ba fala ye a fana tun bɛ kɛnɛ kan ye a fana ye dantigɛli kɛ bi sɔgɔmada in na Kuluba faama sigiyɔrɔ la fala ye sanu a carte d'identité i bɛ cadastre dɔn wa cadastre de kɔrɔ maa bɛ yen ko pigini b'i bolo dugukolo la sanu na a bɛɛ de bɛ kɛ nin sɛbɛn in de kɔnɔ u y'o de yira Asimina bi sɛbɛn in dilanna malidenw de fɛ fala ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan fɔlɔ ni tun y'a fɔ ko Mali ka cadastre minier an ka sanubɔ sɛbɛnw i tun bɛ taa kɔ kan de wa sanubɔlaw ni sanu ɲininaw ni sanu tanaw ni sanu baarakɛlaw u tun b'a kɛ u dungo n'u sago ye bi sisan kuma banna pewu papier ko tɛ nin na tuguni a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ ale kɔni ta kɛra digitalisation directement ye k'a daminɛ fo ka taa ban i b'a bɛɛ lajɛlen de kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u y'ale ta kɛ o ye wariminɛko bɔra a la karisa ninnu ka na sini o bɔra a la minɛn minnu b'i bolo sɛbɛn minnu b'i bolo laɲini minnu kɛr'i fɛ i b'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka don a kɔnɔ n'a dafara a b'a fɔ a dafara i bɛ wari sara wa i ka carte fana bɛ d'i ma ministre ko nin de tun bɛ ka laɲini a mɛnna wa sisan nin bɛna baaraba minnu sigira an ka jamana kɔnɔ sanu ale fɛsɛfɛsɛli ko la a bɛna o tɔw dafa sabula degun caman de tun bɛ yen sɛbɛnw dafabaliya caman tun bɛ yen yɔrɔ caman tun bɛ yen tuma o tuma a bɛ fɔ ko karisa nin ye jɔnni ta ye jɔnni ka permis bɛ nin kan wa min ye kɔrɔlen min tun b'an bolo fala ye an y'o jɔsi ka bɔ yen pewu nin ye kura de nalen n'Ala sɔnna a ma don nataw la an na Jibril Jalo wele ale kana ɲɛfɔli k'an ye sabula a fɔra ko a dilanna yan a bɛɛ lajɛlen baara bɛɛ lajɛlen kɛra jamana yɛrɛ kɔnɔna na jamanadenw fɛ ne y'a f'i ɲɛna o fala ye n ko an ka maliden de ma dɔn hali bi quoi sinon baarakɛlaw bɛ jamana in kɔnɔ dɛ faso kanunaw ni faso baaralabaw de bɛ jamana in kɔnɔ nin waati in na sa fɛn in yɛrɛ sanfɛ min ye titiri mini ye mɔgɔ minnu yamaruyalen don ka sanu yɛrɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ 631 de b'a kan bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na est-ce que anw ka yɔrɔ nin o t'a la papier t'anw bolo an kɔni bɛ taa an sigi mɔgɔw kɛrɛfɛ n'an ye dɔɔnin bɔ an bɛ boli ka na sisan an bɛ taa min ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la fala ye yen min ye général d'armée général de division Ablaye Mayiga ye
ale Canada kaw ka mama faleno bismillah bi a fo ma ko chargé d'affaires ni yo me yoro falay na ambassadeur te mama ambassadeur joro fa oyoye mami no fana sebengo uni jamano chestra ina bo baraw aldo bo baraw bela jilinga ko kan na bo premier ministre ye kun wati na Canada be fe ka ni malika bolo ni ngoma kan ni kurafia ala tabolo kulu la jaga keni malira ga kundlenai ulu ye sanduru ke usiro ko bolo flada usenga unyewala mime ka ke bi falai wera ka wasa ko utseku sigite ka ko totam ukala je uni malibe sega be ko mununa jago kota nasrafe bolo ni ngoma mamulo utana nasrafe minye premier ministre ye akoko mali kelende tugo ha ko ayasi jamana ko ulu de be bolo la bi ulu de be ka baraka bi wa minye anga jamana de munu fana be Canada ka fe falai ulu ka kuma fana fora keneka bibi na minye conseil d'affaires nye akoni ayira sakuba fe zein lakana ko uni maliki dado ola falai malika yerema hono ko minye baraka la ko ye anga kalande munu be tai dugujugoro nafa no ye sanungo ye ni bela jele ye ni befo abla ya ira sakaba foka wala mando analila kana pumanya tani maliye ni ala sona ma boygara puma mununga ani mimi saka ke fana ayes fana ko fana hugumu ko nana ka bela jele ana jabi sura la do na tawla ye tasibla ke falai kanya si mama mamunu be bini ba manjoro ni wala ke ba ye ulu bona unina wuli ka jɔn nunu senfɛ wuli ka jɔn minnu n'olu bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ to o ko kelen yɛrɛ la fala ye bi ɲɔrɔngaw ko ko alhamdulilayi fala ye ko bi kɔni olu bɛ se ka fɔ alhamdulilayi hukumu yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔrɔ kɛlɛdaga ale ni maa min bɛ bi n'o bɛ ka kow ɲɛnabɔ Kayi mara kɔnɔna na fala ye n'o ye colonel Karim Traoré ye a yɛrɛ ni cɛdenw bɔra ɲɔrɔ k'u kunda min ye Kayiba Jabate kan Bamancɔlen Dugawale kɛmɛ fɛn fɛn bɛ sira fɛ bolo fome kun turulen no ya bela jele kari utato fo ka ta se Kayi dugu kɔnɔna na a y'a yira sakaba ɲini dugudenw fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni timinanja kan fɛn o fɛn bɛ n'u y'a ye n'o kamanaganko ye u kana kan'o da olu tulo kan Karim y'a yira sa k'a fɔ falayi ko maa ninnu kun dili donnen no han k'u kun dili donnen yɛrɛ don sira in kan sisan kulu bɛ na sira in ta ka bɔ Diboli ka se Bamako min ye Mali donibatalaw ni fɛnw ye u bɛna n'a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi baara taabolo ko o yɛlɛmana an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ ɲɛtaa ye Bamakɔ kɔnɔna na ya Pemi Mali i b'o dɔn kɔni fala ye e tɛ sobo nka i kɔni ye Pemi tɔgɔ mɛn o ko Pemi ale ye ɲamatɛ mobili 3 ta ka di Bamakɔ voirie mɔgɔw ma baara in kɛra minisiriso min bɛ mara kamabɔli ale kɔnɔna na min ye tile belebeleba o taara ka di Bamakɔ gouverneur ma k'a k'o di voirie lakaw ma fala ye yɔrɔ bɛ se ka diya cogo min kɛnɛ in kan ministre min bɛ ni ale bɛ mara kamabɔli kunna ni fanga ka kumalasela fana don général de brigade Issa Ousmane Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ kan i terikɛ n'o ye ministre d'État ye Aluseni Sanu sɔrɔ ministre ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale ni ministre yɛrɛ fana ka baarakɛlaw n'o ye administration territoriale ka baarakɛlaw ka fara Pemi PDG ba kan n'o o ye Famori ye Dumbuya ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye u y'a yira sa ko nin kɔni tɛ Pemi siɲɛ fɔlɔ ye ka donbolo kɛ Bamakɔkaw ye u bɛ se k'u ka kɛnɛw olu saniya cogo min n'an bɔra yen an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen tailleur 50 n'o ye sifinw ye olu degera kalan na sa kalan b'a to u yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ ye cogo min na saramaya waleya ye tali kɛ o la kalan kuncɛ in na sa fala ye u y'a yira sa k'u ye san 3 de kɛ nin kalan in na maa minnu bɛ yen sa n'o olu kɔni bɛ nin ko in na musow olu b'a la n'o ye muso 43 ye u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko ANP ale de y'u dɛmɛ yaasa u ka se ka nin kalan ninnu kɛ Kucalakaw fɛ yen min ye maa 10 fɔlɔ min bɛ yen n'olu ka mɔni ɲina nin bɛɛ lajɛlen ta ye fala ye ko u bɛna olu don baara la directement wa machine fana dir'olu olu ma u ka se k'u yɛrɛ ka baara kɛ u yɛrɛ fana n'o fana ka d'u ye Kayikaw fɛ yen ɲɛnajɛ soba min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don an ka seko ni dɔnko matarafabaa la ni karamɔgɔba fana don Masa Magan Jabate Kitakaw ka Masa Magan fala ye ko o tɔgɔla soba min bɛ yen ɲɛnajɛ so min bɛ Kayikaw fɛ yen k'a lakurakurayara han lakurakuraya ni baara kɛra kununko min ye gouverneur ye ale tun bɛ yen conseil régional maaw fana tun bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni nafa ka bon kosɛbɛ biennale la a ye baara kɛ dɛ Salma Samagan a ye baaraba de kɛ biennale la parce que ale ɲɛnajɛw tilancɛ bɛɛ lajɛlen kɛra ale de kɔnɔ sufɛlaw la ye a dayɛlɛnni n'a tunjɛli i n'a fɔ i ye tumutu ye cogo min an ye ɲɔgɔn foroki ye de
min ye masa makan tɔgɔla ndula fɛn ye fala ye bila sali tɛ dɛ sali belebele don wa sen a kurakurali min filɛ nin ye u k'a di maa ma maa jɔnjɔn min bɛ se ka baara kɛ k'a dilan ka ɲɛ banamakaw fɛ yen min ye banama perefe fala ye ale ye muso ye Fatu Daw a bɛ Jasanalakaw ka sigi la ale ye baara dɔ kurunbo karili kuncɛli baara kɛ n'o ye u ka kɛnɛya ko ye kɛnɛya taabolo min b'u ka sigida kɔnɔ n'u ka CESCOM ye maaw y'a yira sa k'a fɔ sango baara mun kɛra o kɔnɔ u y'o la kimɛli baaraw kɛ ɲinan ta bɛna na boloda cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ o fana na ko kuncɛli la sa min ye perefe ye ale yɛrɛ yira kɛnɛ kan n'a ka dankanw bɛɛ lajɛlen ka taa fara mɛrilakaw kan tɔn minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ yen bi ni olu ɲɛsinnen don CESCOM ɲɛnabɔli ma u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ baara in kɛ kun ye min ye sa sango baara mun kɛra k'o ɲɛfɔ ɲinan san kɛnɛya ko bɛna na boloda cogo min na hakilila falen falenw y'olu fana kɛ dɔgɔtɔrɔlakaw olu ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa degun min bɛ olu bɛ se ka dɔn cogo min nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la furako degun ko o bɛ yen ani maaw tali ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na kulukorokaw fɛ yen k'o fana degun bɛ u la burɛmukaw fɛ yen bana min b'a to ni denmisɛnninw tɛ se ka bɔ u yɛrɛ la caman sirilen don balo cogo la fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko burɛmu fana marabolo kɔnɔna na o barosigiw kɛra barosigi in kɔni a y'a to sa médecin min bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛmaa ye Amadu Alidu Mayiga ale y'a yira sa ko dugubolo caman bɛ yen bi an'u ka marabolo caman bɛ yen bi banamisɛn min filɛ nin n'a bɛ denmisɛnninw senna a bɛ yɔrɔ caman na maa 1902 o de kɔni bɛ a la u y'a yira sa ko minnu ta ka fisa dɔɔnin o ye 1310 ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen bi k'olu kɛlen don ka ko a gɛlɛya kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na u bɛ k'a lajɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la min ye minisiriso min bɛ kɛnɛyanko kunna u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ye dɛmɛ d'u ma maa 55 u sera ka olu kɔni ka degun furakɛ musolakaw ye 25 ye o la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra burɛmukaw fɛ yen nka a ka d'u ye halisa dɔ ka fara u ka minɛnw nka baara ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na ka ɲɛ ani maaw bɛ se ka lafiya cogo min hukumu kelen fana kɔnɔna na kulukorokaw fɛ yen olu ko 100 sarada la sa 86 o maa sera ka furakɛ kuma tɛ denmisɛnninlakaw la ka ɲɛsin nin bana kelen kofɔlen ma n'o ye balocogo ye ale ni denmisɛnninw yɛrɛ ka taabolo ko ka se ka dɛsɛ ka bɔ u yɛrɛ la u y'a yira sa san 2025 kɔnɔna na baara minnu kɛra u y'olu kimɛli kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kulukorokaw olu ka conseil régional la fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan ani waleya ninnu bɛ se ka latimɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛn jɔnjɔnw fana ka se ka ɲini ka d'u ma kɛnɛyako ta sira fɛ u y'o laɲini kɛ gundamukaw ka boloni ɲɔgɔnma jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ o ma ko gomini ka ɲɔgɔn dɛmɛ fala ye n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye gundamukaw fɛ yen olu ye u ka baara kɛ alamisa tɛmɛnen o kɛra baara min ye sa u ka tɔn kɔnɔna na u kɔni ye enveloppe di maa 34 ma maa 34 min n'o y'u ka tɔndenw ye k'i yɛrɛ nisɔndiya n'o ye fala ye wala in bɛ tali kɛ sa ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na u ka tɔn kɔnɔna na baara in bɛɛ lajɛlen kɛra u ka marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o ye gundamu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ye maa kofɔlen minnu bɛ yen n'olu ye donbolo in sɔrɔ sa u ye bonya ni karama min sɔrɔ u ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu sera ka ni musaka ninnu fara ɲɔgɔn kan ka di nka an ka enveloppe kɔnɔna wari ma fɔ maa ye dɛ a kana k'anw n'a tete ta yɛrɛ fala ye an dara kuluba a tete enveloppe don n'o bɛɛ bolo fala ye maaw nisɔndiyalen fo an bɛ tubabukan fɔ an jigira ka na duguma an y'a sɔrɔ 400 b'a kɔnɔ a ko k'a fɔra ko jisɔngɔ de dɛ ko a tete ala k'a da yɔrɔ sumaya fala ye n'an bɔra yen sankaw fɛ yen yaasa denmisɛnw sen bɛ se ka don cogo min na tɛgɛrɛli sarali la olu y'o baara kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma nin kalo in tile 16 barosigi belebeleba kɛra san mairie yɛrɛ kɔnɔna na min ye tɛgɛrɛli nafa min b'a la fasodenɲumanya waleya timɛli la ka se k'o ɲɛfɔ denmisɛnninlakaw ye u k'u sen don a sarali la dugudenw fana k'a kɛ u taalan ye sabula a yɛrɛ bi k'a fɔ ko min ye npogotigiw ni denmisɛnw ye kuma tɛ togodaw la olu caman bɛ yen u bɛ ɲina ka nin fɛn in sara fo n'u mago sera mairie ma tuma min ye ɲɛfɔli ye sa o kɛr'u ye jɛkulu fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin dugudenw ma u ka sigidaw la n'u ka sigidaw yiriwali ko ta na sira fɛ fasodenɲumanya lawaleyali o hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni kɛra aéroport Bamako pankurunjigi kɛnɛ a directeur ba ale ye munumunu salo kɛ n'o ye colonel major Lasine Togola ye baara min b'a ka yɔrɔ la ka t'i ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan a yira sa k'a fɔ sa ko nin waati in kɔni na
min ye boldu ɲɔgɔnma belebele o bɛna don ni Ethiopian Airlines ɲɔgɔn cɛ yaasa sa taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na baara kɛcogo ɲuman na Ethiopian fɛ fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min bɛna n'a to maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye Sky Mali ye ale ye communiqué caman fala ye k'a bɛna dɔ fara a ka bio sɔngɔ kan han ko taji min bɛ kɛ pankuru kɔnɔ k'a sɔngɔ yɛlɛlen don an t'a f'u ye ko Detroit Dormuz dayɛlɛla bi bari de Detroit Dormuz o dayɛlɛla bi fala ye Irankaw an ka nɔgɔ bɔ kuma na u ta y'u ka ko ye u y'a fɔ cogo min bɛnkan sɔrɔla Liban ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ u ye da in dayɛlɛ nka u y'a yira sa k'a fɔ fala ye ko bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin ko bɛnkan kolo girin tɛ dɛ olu kɔni jɔrɔlen don n'a ko sera ka sen sɔrɔ nka n'Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ a ko ka sen sɔrɔ tajiko ta na sira fɛ Bananbakaw u ka préfet n'i y'a f'i ɲɛna ko muso do fala ye ale fana ye taji sɔrɔ citerne 2 min ye litiri 90 ye o taara ale fɛ gasoil la yaasa cogoya min na Bananbakaw bɛ se k'o minɛ fɔlɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni litiri 45 de b'a kɔnɔ 90 litiri gasoil la o de nana d'u ma nin waati na u y'a yira sa ko min ye wulikajɔ kɛra wolomasiri tabaw fɛ yaasa ka se ka nin ko in sigi sen kan sabula Bananba u kun ɲɛ mɛnna sira la han ko Mali fan caman yɛrɛ tɛ sa wa parce que a ko in a ma nɔgɔ wa o y'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la taji ale kan ka ɲɛsin yɔrɔ min ma u fɛ yen bi o ye courant ale ni ji o motɛriw ye n'u y'olu bɔ a la u na fɛɛrɛ sigi u ni dugudenw na bɛn a tɔ kan min ye Nbɛlɛnkɛ Sɛnpara ye an b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bananbakaw olu fɛ yen ka fɔli ni tanu ta ka ɲɛsin Bananba dugutigi a n'a ka kankɔrɔsigiw bɛɛ lajɛlen ma n'o y'an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye Nbɛlɛnkɛ Sɛnpara an b'a fɔ yan fo Bananbakaw olu fɛ yen fala nin bɛ dan sigi su in na kibaruya telimanw na kibaruya teliman minnu dira e yɛrɛ fɛ ani ne an bɛ dugawu kɛ sa sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 12 an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan maa minnu ma se ka taa Tumutukaw fɛ yen n'u ma Kayiba Jabate ye sini u bɛ se ka Kayiba Jabate ye Jani ale sanfɛ an bɛ dugawu kɛ sa k'Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ